nega foli be maliyɛw e ani mali kunafoni lamɛn baa bɛlajɛli dante foli min na aw bɛɛ folen kɔfɛ bi ye tarata ye marisikalo kilen mɔ ani wɔrɔ saan b' fila ani mɔ ani nani Nous avons vu vidéo tellement de flammes, mais nous avons aussi eu des flammes dans le monde malais, mais nous avons eu des flammes. Nous avons eu des flammes, nous avons eu A Bora, quand nous avons eu des Omar Marokola, nous c'est mardi 26 mars, marque officiellement la fin de la période de transition au Mali qui s'est ouverte avec le coup d'état militaire d'août 2020. Mais les militaires semblent ne pas vouloir quitter le pouvoir.

a be nafa sie ne de ma a bɛ kɛ sababu ye n ka video kana suprime an bena don an ka folika, fami, video kɔnɔ ka ɲɛfɔli k'aw ye lafami yani an be don an ka video kɔnɔ n bena fɛn dɔ de fɔ aw ye aw ka seko faamiiya fɔlɔ o ye fɛn jumɛn de ye fɛɛn mu ye omar mariko ye ale ni isa kao jini nunon bela jele ka la de ye, ni wati na transition ko erake, kadabla fanga ka ta ka disivilu ma ka ko wara ka politician do ta ko siki fanga la o ye o luka la don di bora ka ngali tenku umar markula mena o de la kali awiye anga video parti fro la bela jele ka ke c'est très important la famille fami ye ngali kelenye, a bora ka umar marko yini ka ako umar marko ma ko depuis 2022 umar marko bora malila ko wa. ka daminɛ 2022 ma kana bila bi la a man nɔgɔ i ka omar mariko ye resea soso san fɛ media dɔ la kuma la mɛ ko bi omar mariko sɔnna ka bɔ kakila kana kuma réseoau soso la ko mun de kama omar mariko bɔra k'o kɛ a kilala ka ɲiningali wɛrɛkɛ omar mariko la tuguni o ye ɲiningali juman ye a y'a fɔ omar marikoma ko bi le 26 mars 2024 ko ye dati de ye dati minni transision yɛrɛ de kun y'a fɔ kale bena fanga ta ka di siviliw ma depuis 2020 waati la o bɔra ka bwa wuli ka bɔ fanga la nio ye ibrahim boakar kaita ye ko ibrahim boakar kaita wulilen kɔfɛ k'u ye sɔrɔdasugu sigi fanga la ko sɔrɔdasugu yɛrɛ da de y'afɔ ko 26 mars 2024 k'u bena fanga ta ko ka di sivili ma

a y'a yira k'a fɔ ko n'a be mɔgɔw hakili la ko ni sɔrɔdasi nunu bena fanga de bila u yɛrɛ ma u tɛna se ka fanga bila u yɛrɛ ma abada kofɔɔ ka ta fanga bɔsi u la kobɔ ko ni mɔgɔ tɛ ka fanga bɔsi u la k'u bena kɔntine fanga fɛ kɛ mar marko a y'a yira k'a fɔ fɛɛn min ye ni sɔrɔdasi nunu ye k'olu sigilen do fanga la ko depini wagatijan k'u tɛ ka foyi kɛ fanga la ko fɔna kɛra galontigɛ ye ka kuma o fɔ minu tɛ tiɲɛ ye ka kumao fɔ minu tɛ se ka kɛ ka kumao fɔ minu ni tiɲɛ ka jan nɔgɔn na ko ni sɔrɔdasi nunu ki be kuma min bɛ nunu dakɔnɔ dɔrɔn ko de ye dabaya de ye kosinɔ ko ni sɔrɔdasi nunu tɛ se foyi la wa fanga b'u bolo u tɛna se fanga kɔrɔ wa u tɛna se ka fanga ta ka di mɔgɔ wɛrɛ ma

tb n ibetla ka o tigi lagosi ko kuma na e be kuma fila de fɔ wa o biyɛn e ye ni kuma ɲi fɔ ka da mun kan tuguni ii da yɛlɛma de wa walama i ye fɛɛn dɔ de y'u la i tun tɛ min den u la omar marko a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛn len do wagati min na ale tun be mali kɔnna na ale bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ li sɔrɔdasi nunu ye ale ye ni sɔrɔdasi nunu ko tɛgɛrɛfɔ dɔrɔn tɛdɛ ale ye tɛgɛrɛfu ye wa ale kilala ka ni sɔrɔdasi nunu dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ waati me ale kumbeya. ale ka dannaya kun buu kan waale kun dalen do a la o wagati la k' fɔ ni sɔrɔdasi nunu bese ka jamana yeleba. Me ko ale ye a jate minɛ k'a fɔ mina ale y'o ke ko o kɔfɛ ko ni sɔrɔdasiw nnana kila ka ko wɛrɛw fara kan ale dɔngo tɛ ko minu ye

o la ɲiningalikɛla bɔra ka omar mariko ɲininga a koama omar mariko ne be e yɛrɛ ɲininga mun kelenpe de tɛmɛna e ne sɔrodasi nunu nɔgɔn cɛ an ɲɛbala ni wagati na e be kuma caaman de fɔ sɔrodasiw ma an y'a jate minɛ kafɔ sɔrodasi nunu yɛrɛ komadi eye tuguni kumana mun de tɛmɛna e ne sɔrodasiwnɔgɔcɛ fkats okaseka kogoya eye tantɔ

ko sɔrɔdasiw b'a la ka koripsiɔn kɛ klu b'a la ka bingani kɛ kaale be ko denɔnsele ko linistisimu bɛ sɔrɔdasiyakndɛɛdnɔ k p ln dmi a y'a yira ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko ni sɔrɔdasi nunu ko depis u nana u y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ ye olu de ta ye

kilinnamu ye i sa kao jinin ko ale ye fɛn bɛlajɛle kɛ maliyɛw ye walasa ka maliyɛw lasɔmi mɛ